clé do parce que a bɛ fɔ ni kuma jiginnen do i ɲɛna hali ni ma tɛngɛlɛmali kɛ i b'a la clé walasa fili ka bɔ kuma la o ye laada ye bamanan na. Ayiwa ne sira hɛrɛ ni baden na ne tɛ soli ka kɛlɛ kɛ n'i solila ka kɛlɛ kɛ i ka tile journée bɛ ɲagami bolo e k'i ta bɛɛ fɔ alhamdulillah. Sunɔgɔ tɛ anw ye sisan sabula a jatew y'a jira k'a fɔ n'i bɛ Mali ɲɛmaaya la hali n'i y'i ɲɛ kɔmi siɲɛ kelen u bɛ fɛ ka jaso ka b'i bolo. Ayiwa o b'a sɔrɔ la i tɛ k'a kɛ k'a ɲa de. maa o maa Mali la n'i kɛra Mali président ye sunɔgɔ t'i ye i bɛ si ka veiller de n'i sunɔgɔla o tɛ président ko ye e dun ka projet. n bɛ tigɛ maa dɔ de la k'a sɔrɔ a bɛ ko ni dɔ fana i tɛ min fana kalama Mali kɔnɔ yan n'i ye hali ɲɛ kɔmi su fɛ k'i to Mali président la i bɛ tigɛ bin na u b'i ka cachet ta u bɛ apport dɔw signer i ɲɛnɛ ma e dun e Amadu dun a t'i kunna k'aw ye bɛn wuli k'i tɛgɛ k'u ye mais y'o de tabarikala ni y'an don k'an ye bi sɔɔni sisan fɛn min m'a kɛ jamana kɔnɔ an b'a a bɛɛ lamunumunu nka a ka bozo dugu maaw kɔni ka fɛn dɔ bɛ an na tuni bɛɛ la bi sɔgɔmada in na bakurubaw an bɛna don olu kɔnɔ sɔɔni nin ye an don k'an ye bi don kibaru kɔnɔ. Ni anw don kan ye nin ye kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛlen ye aw ye o la bi jɛmukan kunnafoniyaw bakurubaw olu bɛna tali kɛ fɛn minnu kan olu filɛ nin ye fɛn bɛ tali kɛ sigikafɔba min bɛ an ka jamana kɔnɔna la ni o ye Assise nationale pour la refondation ye ale kɔni baaraw nun donnen kɔfɛ o la sigi kɛlen don ka fɛn jumɛn de makɔnɔ ni tile naani baara in kɔnɔna la ani fɛnɛ baaraba minnu kɛra ka kɔn bi ta ɲɛ fɛn bɛ tali kɛ mun de bɛ se ka kɛ ni o bɛ o baara kofɔlen bɛɛ lajɛlen la sa anw ni Isa Kabasidi bɛ hakilina miiri kɛ o kan bi jɛmukan in kɔnɔna la Amadu Jara ale bɛna wele bila kunnafonidila Ami Baba Sise ma ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye maaw ka lahalaya kan maa minnu ni olu ma sɔn cogoya si la k'u sen don Assise nationale ale baaraw la maa minnu ma ye a kɛnɛ kan Ami Baba Sise ale bɛna kuma o kan jɛmukan in ta ko filanan kɔnɔna na anw ni ɲininikɛla Ngolo Jara bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ direct la nɛgɛjuru sira fɛ a bɛna hakilinataw di an ma Assise nationale baaraw olu kan Amadu El Konare ale bɛ yan ka don kibaru lase aw ma ka se ka aw kelen-kelenna bɔ kunnasiri la Sori Ibrahim Diallo ale bɛ siraba kanaw la kabiri nɛgɛ kanɲɛ 5 a bɛ jateminɛw la sɔni an n'a bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ a bɛna an ladɔnniya bi tarata 18 bɛ okumu min kɔnɔna na Bamako sirabaw kana la ka fara o kan fɛn min ye Alexis Kalambiri ye ale fana bɛ bisimila Alexis ma sɔn mun de ma bi Maliko la kuma bɛ di Alexis ma ale ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye a ma sɔn fɛn min ma anw ka bi sɔgɔmada in na kɛnɛya kunnafoni o bɛ tali kɛ baloko juguya o kan docteur bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye o koɲɛw bɛɛ lajɛlen kan kunnafoni gafe minnu bɔra bi tarata olu ɲɛfɔlɔ fɔlɔ laseliw i n'a fɔ ladalako la o bɛ kɛ jɛmukan in kɔnɔna na ka fara anw ka don fɔli duma ale kan ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila kunnafoniw an bɛ don a kɔnɔna la sisan ni wagati boloda cogo ye. Wagati ale boloda cogo ni ye an ka marabolo kɔnɔna la sankolo ale jɛlen bɛ to Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min ye fo nɛnɛ fiɲɛ o bɛna ci an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fiɲɛ min ni o fanga kɔni tɛna na bonya kosɛbɛ Mali cɛmancɛ marabolo ka fara kɔrɔn marabolo kan i n'a fɔ ladalako la bi tilega in na gɔngɔn bulon o bɛna kɛ yen nɔ o bɛ se ka gɛlɛya don olu ka yɔrɔ janfilɛli la min b'a daminɛ kilomɛtiri 6 ka taa 9 bɔɲɔko la n'o bɔra la Mali fantanw fɛ ko gɛlɛya tɛna na don yɔrɔ janfilɛliw la o la bi tilega in na tile bɔta hakɛyaw olu cogoyaw ye nin ye Kayikaw olu ta bi jɔ degere 35 la Kulikoro Sikaso ani Segu ni marabolo saba kɔnɔna na tilega in na olu ka tile bɔta hakɛyaw bɛ kɛ degere 33 ye Mopti olu ta bi jɔ 32 la Tombouctou olu ta bɛ kɛ degere 31 ye Gawokaw olu ta bɛ kɛ 32 ye Kidal olu ta bɛ jigin kana 29 na Menaka olu ta bi jɔ degere 30 la Taoudini olu ta bɛ kɛ 28 ye Buguni marabolo kɔnɔna na tilega in na olu ka tile bɔta hakɛya o bi jɔ degere 32 la Kucala olu ta bɛ kɛ 33 ye Kitakaw olu ta bi jɔ 34 na Nyoro olu ta bɛ kɛ 32 ye Nara olu ta bɛ yɛlɛn ka taa 33 la Douanzan olu ta bɛ jigin kana 32 la Sa marabolo kɔnɔna la tilega in na olu ka tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ degere 34 ye Banɲangara olu ta bɛ kɛ 32 ye Joyila
olu ta bi jɔ degere 37 la Bamakɔ district kɔnɔna la nɔgɔ ko bɛna da kabala fo nɛnɛ fiɲɛ bɛna ci min fanga bɛ se ka bonya wagati ani wagati yɔrɔjan filɛli ko na siratigɛ fɛ yɔrɔjan filɛli ma daminɛ kilomɛtiri 6 ka taa 9 bɔɲɔ ko la ko gɛlɛya fitinin min nana don o la ka sababuya kɛ gɔngɔn ci ye bi tilega in na tile bɔta hakɛya Bamakɔ district kɔnɔna la o bɛ kɛ degere 33 ye Bamakɔ da lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 52 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 ni ale tɛmɛna ni sanga 14 ye ni wagati boloda cogo ye bi tarata sɔgɔma ka di maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma a kun ye aw bɛɛ lajɛlen ka se ka aw ta ni aw bila dɔn ko ala ka bi tarata tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma kan kisi ka bɔ gɛrɛgɛrɛ ko olu man tɔɔrɔ ma donc kibaru ale wagati sera tuma min na nɛgɛ kaɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 27 ye me kɛnɛ to Amadu bolo Mesra Dima tabarikala sanga 28 o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan nin waati na o bɛ bɛlɛdukaw fɛ bi an ka cɛkɔrɔba minnu bɛ ka bulon kɔnɔ ko ne ko k'u ni sɔgɔma u ka denbayaw la balaka minnu bɛ nakɔta siraw la minnu yɛrɛ fana bɛ baara wɛrɛw la ni o y'an ka tɔgɔda musow ye olu de ye i ka dɔn ni y'a mɛn brave femme muso cɛsiridenw ka tɛmɛ misɔrɔbatigi caman kan minnu sigilen bɛ kilimu kɔrɔ Bamakɔ yan ko an ko tɔgɔda musow ni sɔgɔma bi an ka don kibaru ale kɛnɛ kan na bakurubaw bɛna tali kɛ sisan dani nɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka sigi ka bulon kuma kɛ i ko ye Mali tabiya ye Assise nationale de refondation Mali ka ni kuraka fiɲɛ Mali jɔsen kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na waati nataw la jamana ka se ka kɔ ka na ta babu ɲuman ka se ka taa o baaraw dayɛlɛla kununko an ka jamana kɔnɔ an bɛna kuma kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la Russie ni Mali cɛ a hakika yɛrɛ ye jumɛn ye i k'a dɔn Rusikaw kumana an bɛna o fana kibaruyaw lamɛn sɔgɔmada in na sisan dani nɔ an ka don kibaru kɔnɔna la ka fara o kan min ye Adama Ben le cerveau Codem tɔma ɲɛmaw ye bataki kɛ an ye mun sɔrɔ u ka kɛrɛfɛman dɔw to a la minnu y'a yira k'a fɔ ko tɔ ye ɲɔgɔn ye kɛ wa ko yafara Adama Ben Jara Ben le cerveau ma o kuma yala plainte bɛna taa retire wa ko tɔ bɛna kɛ cogo di an bɛna a kuma o fana ka bi sɔgɔmada na don kibaru ale kɛnɛ kanan na kiri ani woyɔ wulile kokura ntegedon ɲare ni sarakɔrɔ ɲarekaw ni ɲɔgɔn cɛ Kati mara la kɛnɛ dɔ nɔfɛ bɔrni bɔ ka turu dɔw b'a turu dɔw bɛ taa bɔ a kuma ciyara kosɛbɛ hali ni maya k'a fɔ maa caman kɛlen no ka jalaki bolokɔni si jalakɔrɔji mairie la ko la nka an b'a la ka mairie la ɲini an ka se k'a lasɔrɔ ka kibaruya ta a yɛrɛ da an ma se k'a lasɔrɔ fɔlɔ nka an ka ɲininiw bɛ to sen na n'u y'an ka bi sɔgɔmada in na sinsin berew ye an bɛna an jɔ minnu sanfɛ k'an kangana bɔ ni kunnafoni ye k'a sangalama Mali kɔrɔ ni tilebiba ani kɛɲɛka waati min na aw minnu bɛ yen ni aw y'an kanubaw ye aw bɛ k'an filɛ aw bɛ k'an lamɛn bɔlɔlɔ kannaw n'an filɛbaa ka ca u bɛ messages ci an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye jango Renouveau Matin page kanna na ka se page wɛrɛw ma Renouveau yɛrɛ bɛɛ lajɛlen to ala y'aw bisimila sisan dani nɔ an bɛna an nɛ don ninnu ni ɲɔgɔn cɛ tabarikala an y'a fɔ ten an tɛna taa ko bila da girinda la sabula ɲɔ ka ca wugula bi sɔgɔmada in na ko su sɛmina kuma yɛrɛ bɛ dɔ bɔ su la nka soli ka bɔ yɛrɛ fana min ma garisɛgɛ diya tilefɛla na nka minnu da bɛ sunan na k'u fana ka wuli ka dɔ kɛ dɔ ye sabula maa kolon ka kolo guloki kolon ka kolo maa kolon ka kolo fugula kolon ka kolo ni fugula kɔrɔla guloki kɔrɔla dɛsɛ kɛra a bɛ fili sunugun na nka ni ala y'i garisɛgɛ don maa kolo la min bɛ yen ni nandangolo don kamalenkɔrɔ sanfa dugufa a bɛ ka denbaya la dugu mana jɛ 10 heures o ye a kurutɔ ye hali bɛ ka don birifini kɔrɔ n'a wulila mɔnintɔ nɔfɛ kɛlɛ sogoro tɔni bɛ min kɛlɛ an bɛ bi tile min na o tɛ maa si ka denbaya yiriwa garisɛgɛ ye ala ta ye nka n'i wulila ka sira dɔ taama a ka ca ala fɛ garisɛgɛ ni i bɛ kunbɛn nka ni dalen tora ten i tɛ minɛn ta ka bila minɛn kɔnɔ a ka gɛlɛn jango n'i kɛra denkɛni ye bi ka wuli ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati minnu ye musow ye ka musoya yɛrɛ bɛɛ dulon n ka cɛ ɲani na walima tibitaba walew la k'a dɔn k'a fɔ a bɛ bi ɲa nka a tɛ sini ɲa k'a ɲini an balima npogotigiw fɛ
u ka dɔ kɛ dɔ ye u k'u baw lajɛ olu ye cɛsiri mun kɛ kabi lawale la ka minɛn ta ka bila minɛn kɔnɔ u ka o kɛ ka yira u la k'a fɔ ko jɛnatigɛ ni wɛrɛ bɛ na a ti laban i mani ho ha ho i bɛ giri maaw bɛ giri kan nka waati dɔ bɛ se o maa hakɛ mun bɛ giri kan i b'olu dɔw yɛrɛ wele u b'a fɔ k'u t'i dɔn kuma o bɛɛ kan ka kɛ bilasirali ye ka ɲɛsin an ka npogotigiw ma i bɛ tan ni fila fili la waati min na o kɛ waati ni ye i ka don nɔgɔlenni dɔ la ten k'i yɛrɛ don da la ka bɔ ni ho ha ho la a y'aw bisimila an y'a fɔ ten an ka bi kibaruyaw la min bɛ tali kɛ jamana assise nationale de refondation kominiw tɛmɛnen kɔ ka se cercle ni région ma mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen coala ta baaraw dayɛlɛla kunungo jamanakuntigi Asimi Goita ale ka ɲɛmaaya kɔnɔ an y'a fɔ ten maliden fanba caman bɛ minnu yɛrɛ bɛ taa maakɔrɔw la san 100 san 90 olu y'u sɛnsɛn hali ni bolo donna dɔw kamakɔrɔ k'olu lasa kɛnɛ kan u y'a kanu mali bi jɔ cogo min na u bɛ n'u fɛ taa fɔ a la sabula olu caman sigilen m'u ka dɛmɛ a la u ɲɛ bɛ mali taa cogo la a tɛ k'u munafa o kuma u b'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen na yɛlɛma ka don kow la o kuma maa caman bɔra ka na kɛnɛ kan na o ye jateminɛ fɔlɔ ye an yɛrɛ ye minnu kɛ a la an bɛna kuma o kan yan'an ka se o ma mali lakanako a bɛ kisa jumɛn na bi nin waati laban ninnu na an y'a fɔ ten finitigilakaw bɛ ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ minnu yɛrɛ kɛmɛ ka sunan tigɛ ka bɔ baamanci caman ɲɛna u ka colo taa yɔrɔ bɛ ɲini ka ba u bolo f'u bɛ k'u yɔlɔ ka taa an kɛrɛfɛ jamana dɔw la o min ye tubarikala ye nka min ye jɔkun laban tɛmɛnen in na u ka hohaho dɔw kɛra an ka dugu dɔw la n'o ye u tɛmɛsenna ka taa bamanciya wale dɔw kɛ yɔrɔ dɔw la an ka jamana kɔnɔna la Yusuf Kulubali ale b'olu kumaw ɲɛfɔ an ɲɛna yan'an ka don baabu tɔw la. ka labɛn ma sabati an bɛ segin ka na kuma aw ye o kan an bɛ taa ɲɛfɛ fana an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ Irisi ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw la min bɛ tali kɛ da ɲɔgɔn na an m'a kɛ an y'a kɛ an dɛmɛbaaw bɛ a bɛ taa kuma fana cayara kosɛbɛ o kama bataki dɔ bɔra diɲɛ jamanatigi sebatigiw fɛ k'u ka nisɔngoya ni kɔni kɛ ka ɲɛsin ko Mali kɔni b'a fɛ jagoya ka min ye tɔnjɔn jɛkulu mercenaire Wagner sama ka na an ka jamana kɔnɔna la dɔw yɛrɛ ko maa dɔw kun donna o kumaw ciyara min ye batakiw kɔfɛ an ka jamana gouvernement y'a jira k'a fɔ mercenaire bɛnkan tɛ Mali ni o cɛ nka bɛnkan bɛ Mali ni Irisi cɛ o ye lawale ye wa an bɛ waati min na sisan ko Irisikaw ka lakanabaa dɔw bɛ an ka jamana kɔnɔ wa o bɛ k'an ka cɛdenw kala mugu ni kisɛ dɔɔni ani kɛlɛ fɛɛrɛw yɛrɛ jateminɛ baaraw la kosɛbɛ an bɛ nin bɛɛ la Vladimir Putin ale yɛrɛ ni a ka jamanadenw ka fɛta ye jumɛn ye o kama u ka minisiri min ɲɛsinnen don kɔkankow ni lakanako ɲɛ dɔw ma ani u ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ ale ye laseli dɔw kɛ laseli minnu na u y'a sɛmɛntiya k'a fɔ Irisi ka cɛdenw bɛ Mali la lakana ni kala o kɔni hukumu kɔnɔ o bɛna to ka Mali dɛmɛ hali bi n'a ka bi lakanako ale nasaratigɛ la o kuma in kɔni bɛna diɲɛ maatɔ hawuja tuguni min yɛrɛ bɔra Irisi jamana faamaw da an ka kibaruya ɲina e ma fɛn mɛn ninnu na wa ale ye ɲinini dɔ k'o kan an k'o fana lajɛ. nɛgɛ kɛrɛfɛtigi ma labɛn o fana la an bɛ taa ɲɛfɛ kokura hali bi kibaruyaw kɔni bɛ yan a ti ban min bɛ tali kɛ an y'a fɔ ten tɔ min ye Adama Ben le cerveau ale ye yafa ɲini yafa min bɛ yen ni a kɛra Useni Amion Gino Kodem a n'a tɔ maa ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen fɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ a da ye fala kɔnɔ bi tigɛ kumaw la kuma mun ye jalaki kumaw ye ni a yera dɔw ka fɔ la ko ani sababaw ma bɛn o kama u tun taar'u ta da bɔgɔ jɛnen kan nka Adama Ben yɛrɛ wulila joona ka soli ka bɔ kɛ ni ka yafa ɲini baaraw kɛ o min ye tabiya ye an ka jamana na ka kɛ ni wale ninnu ye Useni Amion Gino yafara wa tɔ maaw tun b'a la ka makɔnɔli min kɛ an ye kibaruya min sɔrɔ olu fɛ kunun wula fɛ o ye k'a fɔ ko tɔ maaw y'a kanu ka yafa Adama Ben Jara le cerveau ma kuma min ye plainte bɛna taa retiré wa ko bɛna kɛ cogo di waati nataw bɛna olu sɛgɛn ciya an ye kosɛbɛ Assisi an bɛ don a kɔnɔ an y'a fɔ ten min bɛ tali kɛ Mali commune 7 ni caman olu kɔfɛ min ye k'a dɔn cercle caman min bɛ Mali la fana fɔ ka taa se région ma sigikafɔ baaraw n'u donna yen min bɛ tali kɛ Mali lakurali baaraw la wulikajɔ jumɛnw bɛ kɛ mun man ɲi an k'an sigi o kan walima mun bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ ni yɛlɛma kan ka don la walima minnu kan ka tɔ dafa jamana jɔsen bɛɛ la k'a daminɛ kala lakana kiriko dungafa sɛnɛko ani lɔgɔliko n'a tɔ bɛɛ lajɛlen fɛn o fɛn ye jamana jɔsen bolo ye k'a daminɛ lakanako ni kalataw kɛ cogoyaw ni maaw suganti cogo ni forobaca baaraw min ye k'a dɔn kumaw bɛɛ lajɛlen bɛna tali kɛ nin na n'u donna kununko
ngara sababa ye sabula maa o maa tun b'a kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen y'i ka nimisi wasa yira baaraw dayɛlɛ cogo la jamanakuntigi Asimi Goyita ye baara ninnu ɲɛmaaya ka taa se maaba caman wɛrɛ tun bɛ k'a daminɛ an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔw i n'a fɔ professeur John Kunda Tarawele ka taa se minisiri kɔrɔw maa kɔrɔ minnu bɛ yen n'u ye jamana in mara kabi lawale olu caman tun bɛ a kɛnɛ kan Buye n'o ye diinɛ ɲɛmaaw ye Ɲɔrɔn Serifukɛ ka fara Usumani Serifu Madani Ayidara ani k'a dɔn awa chrétien protestant ka maa ɲɛmaa n'o ye docteur Nunfa Ayidi Yatara ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka fara diinɛ batoba caman Mamu Diko a kɔni ma ye kunun da kɛnɛ kan an kɔni ma se k'a dɔn nabaliya kun ye min ye dɔw bɛ k'a jira ko i k'a dɔn wele sɛbɛn ma ci a mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana an kɔni ma se k'a perepere tɛgɛ dɔn k'a fɔ imam ma ye kɛnɛ kan kun jumɛn na min ye k'a dɔn politiki maaw la maa caman yɛrɛ fana ye a yira k'a fɔ Sumeli Bube Mayiga ani docteur Umaru Mariko olu kɔni ye jama jɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ olu tɔgɔla ko bɛ kiri kunkan nin waati na hali ni y'a sɔrɔ maa caman b'a la ka laɲini kɛ waasa u ka kiriw bɛ se ka sentɛliya ka lamɛnniw kɛ n'u nɔ bɛ ko la walima n'u nɔ tɛ ko la ko dɔ ka kɛ ko dɔ ye o ka fisa u lasagonen ten olu fana ma se ka ye kɛnɛ kan k'a sabu kɛ o ye Mali politiki maa dɔw bɛ yen minnu ka duuru don fiɲɛ na olu fana ma se ka y'a kɛnɛ kan o maaw la an ka minisiri ɲɛmaa kɔrɔ docteur Bobo Sise ale kɔni tɛ jamana kɔnɔ a tɛ a kun minna an tɛ se k'o perepere latigɛ dɔn fɔlɔ ka fara cɛma Ibɛri Kulubali olu si tɛ jamana kɔnɔ fɔlɔ olu fana se ma se ka don a la nka kadiri maa caman bɛ yen minnu y'a yira k'a fɔ nin kɔni tɛ olu fɛ ko ye wa olu tora u nɔ la u ka tɔn ɲɛmaa maabaw caman olu kɔni fana ma se ka ye kɛnɛ in kan cogo si la maliden caman y'i fɛ t'a fɔ kabi kunu wa minnu b'a fɛ ka hakilinaw di bi kalanko ani fɛn caman wɛrɛw kan an ka jamana ale kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ min bɛ tali kɛ Forobaca minisiri ale kuma na n'o ye fonction publique ye a y'a yira k'a fɔ ka kɛ ni san tɛmɛnenw ye gɛlɛya ni coronavirus n'a ɲɔgɔnnaw fonction publique n'o ye Forobaca maa ta ɲɔgɔn daw olu ma se ka kɛ jamana kɔnɔ o kɛra sababu ye ka dɔ fara baarada ni diplôme tigi ni maa dusu kasilen na o kuma wa fɛɛrɛ dɔ fana kɛra n'o ye ka dɔ fara maaw ka retraite si kan o la maa caman ma se ka baara bila olu tora la baaradaw la o kuma o ko bɛna fɛɛrɛ kɛ ka se ka bɛɛ damakɛɲɛli hukumu kɔnɔna la ko fonction publique bɛna labɛn ɲina nka i k'a dɔn waati min taara ka maaw da k'o bɛna fara maaw jɔ kunɲɔgɔn kan san 3 bɔɲanko min bɛ yen ni u farala retraite si hakɛ kan ko u bɛna o san 3 fana danganaya di lɔkɔliden minnu tilalen don n'u baara t'u bolo olu fana si kan u ka se ka fonction publique kɛ sabula an b'a ye san o san ni fonction publique kɛ si bɛ dan yɔrɔ min na maa caman ka diplôme kɔrɔlen walima siw tɛmɛnen ko san 3 bɛna fara o fana kan ninnu ye laselibaw ye minisiri min ɲɛsinnen Forobaca ma ale ye minnu laseli kɛ jɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔfɛ minisiri ɲɛmaa Jabala la kununko o min yɛrɛ fana kibaruyaw dira ma caman y'i ka nisɔndiya jira a la sabula maliden caman bɛ yen minnu kɔrɔtɔlen don u b'a fɛ Forobaca baaraw ka labɛn maa caman tilalen don n'u ka diplômew sigilen o fana bɛ se ka taa ɲɔgɔndanw kɛnɛ kan k'a ɲini fana ɲɔgɔndan ninnu ka kɛ ɲɔgɔndan jɛlen ye a kana fɔ n ka karisa bɛ yan fɛ a ka to minnu b'a kɛ u ka tɛmɛni u yɛrɛ kunkolo la dɔɔni ye o de bɛ kɛ sababu ye u mana bila baaraw la a bɛ sabati jamana yɛrɛ bɛ yiriwa sanga kɛra 40 ye nin waati na min ye Fanta Tumota min ye baara mina kuncɛya fɔlɔ n'i y'a sɔrɔ nɛgɛ kɛrɛfɛtigiw ka labɛn olu bɛɛ lajɛlen sabatilen don an na ɲɔgɔn sɔrɔ sɔɔni ja minnu bɔra u bɛ se ka yira maaw la cogoya min na n'o tɛ nin fɔlɔ ninnu an ma se ka ja ye nka an se ye min ye an sera ka o kɔni di maaw ma ladiriya kɔnɔna la min ye an ye kibaruyaw fana sɔrɔ k'a fɔ min ye assise ko la Imam Mamu Diko ale ma ye kɛnɛ kan ko minisiri ɲɛmaa Jabala n'o ye primature ye olu y'a sɛbɛntiya k'a fɔ u ye wele sɛbɛn d'a ma n'o ye carte d'invitation ye a kɔni ma ye kɛnɛ kan o b'a jira k'a fɔ Imam Mamu Diko welela nka a mana kun min na ale yɛrɛ de bɛ se k'o dɔn voilà n'an y'a lasɔrɔ fana an bɛ se ka ɲininkaliw kɛ a la walasa ka kibaruya jɔnjɔnw di sanga kɛra 40 ye nin waati na Kati préfet ani conseil de cercle maa ɲɛmaa c'est ale olu ka jateminɛ la jɛmukan in tɛ tɛmɛ u kan cogo si la segukaw fana m'a lajɛ ka se Mali fan caman ma hali aw ka an tɛ se ka bɛɛ an ka dugu de hali ye Amadu i cogo dɔn ne i cogo dɔn koyi anw ka dugu ye dugukɔrɔba de an ka dugu ka kɔrɔ n'aw ka jifalen nka hali ba a ma se ka yiriwa wala an ka dugu yiriwalen bɛ alhamdulillah ne kɔni sababu la sira b'an ka dugu la aw dun pour que ka taa dugu la i bɛ taa siraba bilenni de la gudɔrɔn dun b'an ka dugu la tɛ jɛnɛ sira tɛmɛ dɔ ma tɛmɛ aw fɛ wa an bɛ taga ɲɛfɛ nɛgɛ kɛrɛfɛtigiw ko labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati
sabatira Amadou mais wakati ale corona o la ta ko filanan kɔnɔna la ina tɛmɛni ka élément tɔw ye an bɛ taga ɲɛfɛ Sori Ibrahim Diallo Sori ka labɛnw sabatira wa an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ an ka nɛgɛ karafetigi Sira Kamara ka yamaruya kɔnɔna la Sori ka se ka taa ni ka segin kibaruyaw di an ma